bisimilai malaktiga don kibaru kenega bi kibara mambulu kada kuloga ori ga fo jamana munun be G5 Sahel la olu nyamaw ni mi yere faransi nyama olu nga nyogoy doke nga ko o nyogoy mun kon bora adogo koro aywa kibaram selama uli ayra naga fo ko Emmanuel Macron ale kunye wole bla kamni décembre kalo kile nani G5 Sahel dugu nyamaw ma G5 Sahel ni ale yere jekulu mbe jamana duru kon fara nyonga Mali Niger Chad, Mauritanie, ale ni Burkina. Kokunu arabado Emmanuel Macron ale koni chikam bla ka ida ka foko ale koni ni nunu nga nyoko ndoke décembre kalo kleta ani worola ko o hon borado hono ko ga sababu ke tarata do décembre kalo kleta hono la ko bamakati wale do kon taraka nyafi Niger dugu mogoma aywa o kun hono la mi re Niger finitigi biulo vlan ko hon ni torola wa o wali anu ne fe ni Emmanuel Macron ko ne ayida ka fo ko mi re ko ni kunyo wani nyogonye baynye ko o honi ga bo ado horo aywa akila jigna ba ayida ka fo ni nyogonye yere kunkunte dore ko kamni novembre kalo kile mu ko anduru kono la faransi finitigi ta ani saba ko ni bonyo ko ni tora Mali kelado kon fe o kumle kono la mi re Emmanuel Macron ni ale re faransi jamana nyamoy ale ko ne wole bla ni jamana nyamo nun kono ma ku ka bo wala sa ugata kuma nyogonya ani uga mi re faransi jore u demenila uga bo ko nyafo uga jamana donye o re kono la ni ma ko fole nun koni kum wolele ndo faransi nga kasara mi koni taraka nyasi Niger jamana mauma o koni kala sababu wala sa ka bo adogo ko wa ka ablara samba fla ani mbo koni kono la aywa o temene ka boye kibara wala mambulu kada kuloga uri ka fo anto ko aidala ka fo ko banyumage ton ma do ko ni ka mobili ko ni shena bambakati wala ma do fe aywa kibara muselama uli aidana ko mi yere erbay ni alere ni ansongo chelabe kulota ani duru ko ni bonyo ko ni bambakati do de ko ulle kon sera chedo ko ni mani alebe barake banyumage ton do ma fe tumamna ale koni kumbe aga mobili kono ale kumbe ka tata ani ma do ore kundo ko ni majugu nu kono nana ni ka se ku baka ni marfai ko ga miere ube mobili kono ko konde ka duma tumamna koni ni ngwale nu kan kera mami koni kumbe ka mobili mbole ale koni mi mobili kono ga ale koni ya duma o dile koni ni majugu nu kono ma utara ni mobili nga ida la fo ko ma koni majogi wa matani mayufe nga seka lu kono be sela ka ida ka do mamnu koni ni wali acha jugu koni ke aywa o temene ga be kibara wala mambul kada kuloga ori ga fo wenzembu ni ayera be mande komuni fe ayera ga fo ko yendu la mo koni ye uga dugutigi anaka kangro sigi fula koni wele bogotin ne kon sanfe aywa kibara msela ma ori ayera ga fo ko ni ma ko folen nun koni ma dugutigi na ka kangro sigi koni wele dowrela komi ye ga fo wenzembu su alere na kabrudo ko dugutigi na ka kangro sigi fula koni ye o be fere o kumne kono la ni ma ko fele nun kon sira kani dugutigi anaka kangosi kon wele boko jenne sanfe ko sabla ulu kon torole do uga sigidala ko na fara ko sugu ere kon tu ulu bolo ko miye ni dugutigi ye anaka kangosi gi fly ko ulu kon ye uga dugolo bela jele kon fede ko wa ko wenze bu dugolo ko kon ye ko kabako do ore okum kon la ulu kon wulla ga se ni kiribulo na wala sa kani ma ko fele nun wele boko jenne sanfe o wala sa uga age miye uga duma wa miye ni dugutigi anaka kangol sigi uni nyangi ni ngaka uganyangi ogum kono la mi re wensembu sugu musoga jegulu nyama ale fana kono wi ayida ka foko ulu torole ndo ko na fala ko sugu re kon tulu bulu ulu tado ulu wa feru ka tugamna ko mi ulu ga dimsanu ye ko kulanga ero tubulo wa ko na fala mi re kabru do na fala ko o fana fangile me ka fere ko ulu kon torole do uga sigidala aywa kibara kunchela kibara wara mambulu ga kuloka ori ga fo menega du wa ayida ka foko mali finitigu ale ni kelebulu mun sigile me menega ani faransi kele bolo mun be no kulub na cheka lagana bara do ke nyogo fe aywa kibaram salama wuya ida na gafo ko ni bara nun ko ni bina damne wala sa lagana be sika sigini yoro ko fole na tugumina aywa ko lagana baro kono ko munu kanga ke ko o kulute dore ni shukura nege kanya muga fokata se fajiri ma nege kanya duruma ko mate bo wa ko yala mire ye finitugu ye ko ulukon be bo ga la koloshili chamake ani no temene ga boye ko menenga dugu re kono na ko mate boli mobili la ni marfa bi kun wali wani be moto la ni marfa fendo kon bi kun ko o kon bela jele be dabla menenga dugu no ko wa ku ba nyini bela jele fe bega finini finitigi nu deme o ga baro la ko ni
bara daminɛ de ko ni bara ninnu kɔni tɛna dan nin ma ko walasa lakana kɔni bɛ segin ka na mɛnɛ kan ko hakilina jiginna ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni wagatinin kɔni na ko banbagati wale cayara mɛnɛ ka dugu kɔnɔna la ko o hukumu de kɔnɔna la ni finitigi ninnu kɔni ni Faransi finitigiw ani kɛlɛbolo min bɛ mɛnɛ kan n'u kɔni bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka lakana kɔni sabati nin yɔrɔ kofɔlenw na. Ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kunnafoniw ye ka da u tulo kan aw ni ne an ka jɛ an ka dugawu kɛ Mali ye an ni ce aw ka kulomajɔ la.